رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade TV shirfila la jaba ambi awfo ka wali mandon ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ko chaya ne na kelengele na bela jelenka na wafile Ramadan sungalo na flaw dili kene awbi o de sanfe ambade la fe sungalo belebele kono ambala ka nafla munu seli ambala ka ruku munu ke amika sujudu munu ke wurdi munu bala ka ke sinji tugu munu bala ka ke deme munu bala ka ke ala ka bela jele mine ambolo ka ubla anga nyuma ya mizanina yani anke bishui na nafla di ame au hakli jigin ka fo shun fen belebele bado Allah ta'ala ye shun di Muhammadu manto mako ange ake nga shun ko don belebele de be akono na be fo mako hikmatu siyam au falsafatu siyam ko don ba kono famumbe akono munu miseka lakali parce que do ba mere kuma do ko ala ishu indi ka an kongo de walma ka amino ka soro shun koro oni o cheka janku sebe na ya so la ala tu mago be an kongo lila ka donga fo falen fe munu no be falen na mbu du ka bani sumauna etu falen ne tu falen senegala kon mbu bla dugula nga tu la bode mani ala tu mago ba an kongo tola ibai foi tunte fali na tu mago be amino tola jimi ubo ka bakolo la kana etana netana eka fama utana don nu era ka fama utana ala de bana kuma ala mago tan ko tola mago ta mi no tola shuin dabara mun kama ko angese ka ala ka daumbonya ko ni sera ki halala jitoi alai no ala kuima sungalo bane ko mo korfoto ko o tigele ibulu abina fo entraînement kupu bitata balontana fe kuma na me o ba soro ay kalo chama san chama ne ke ka entraînement ke okumana fe o kofe o kelen ko ka nyogon famo o soro ka ta kuputa okumana fe shun fene entraînement de ki dege ala ka daw bonye chugola ko ji min soro ka nogo ni sera ko to alai fe min soro ka gele no e walnan fule ko ne ala ko iko to yo ti gele ima muso mi tai a soro ka nogo abi bolo iti jalaki ala abi ka sokono abi dunga bola nyogon kan ko ni sera ko to alai sungalo tlegan fe sungalo bane ko na fara ku ke fara waltala ko otigala ya yibulo shumbi na fo entraînement ni chugo dila mogo do fenembe ala e here beke ay atigala ya do ko ke shun na shuna o kuma na fe ani fanta on bebe ke kelen ka se kan beke kelen kan be yira chugo kelena o kuma na fe ko shumi ke sababu ye ka fanta ni fama ka o beke yira chugo kelena ina fo be hiji kono chugo mi na utara abebe fini jama kelendo ina fa be selfenen kono chugo mi ne almami ya kumire mi na beba kumire mi ne setigi ni fanta abe o kuma na fa be fenen ke dumuni toy alai o kuma na fe fanta ni fama ka donga fa ka be alaka join ana fa flana tuguni o bina ke sababu ye fama bina donga fo ja ni ma dumuni ke abi degundo sima ja ni ma jimi abi degundo sima o kuma na fa ale bini miri sungalo bane ko mo do dumi san era bela jelen ke balo tolu era bolo ji tu bolo o bina ke sababu ye wartiki bina foraji usi jite munu mbolo olu ke jisoro dumuni te munu mbolo ana balo che ko olu segere ni be shun ko don ani afamu doye me na boro la doro ki tato ke ndawlo jalendo ibi dajini serla iba foko goronko gabi ma korofola ibi ka ta misirla ibi doka duchi iseginto ibi doka furusa o koni o te ko don ya kono wo ti alaka la nyini fenanye shun konna na famu chiko nyuma alaka o dine na o kelengele na bela jelema bituye sungalo tleta ani sabadoyi shiniye tleta ani nani tleta nani shu nafla o de flani الليلة الرابعة عشر شو تنن نفلا 10 ركعات وبيبي أركان تاما يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب أركان كيلو أركان كيلي بفاتحة كلانكا دفا سورة النصر نوي إذا جاء نصر الله والفتح كتاب لسورة لبانا ibo kala shian wolonvla mi sega kan shu tannan nafla arakan tan salam bla ko duru arakan kele fatiha shian kele iza ja nasrullahi shian wolonvla no e suratul nasri ni tlala be wurdi min ka wade fla ya tawabu
siɲɛ 100 ya tawab siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne ni aw kelen n'a bɛɛ lajɛlen bolo an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin waati in na aw minnu b'aw ka dukɛnɛw la k'an seereya aw minnu bɛ magasin daw la a ka salonbaw kɔrɔ bugufiyaw la wɛrɛdaw la tugudaw la nawafila ramadan an b'a fɔ kalo in a donna an kan hɛrɛ la ala k'a waro hɛrɛ la an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jaabi k'an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn lase an ka sababu ɲuman ma Seyid Sharif Usman Madani Haidar ale min kɛra kuluba ye ale min kɛra baji ye k'a dɔn k'a fɔ sokɛ ani waraw ani adamadenw bɛɛ bɛ min baji min na ni a ti ja Sherifkɛ kɛra o baji de ye ale de yafara a kɔrɔfɔbaga ma ka yafa a tɔɲɔbaga ma ka yafa juguyabaga ma ka sɔrɔ a m'i ye a ko mɔgɔ ni i ye juguman fɔ ne Haidara ma walima i ye juguman kɛ na hali ni ɲɛ ma dan kan n yafalen don i ma ala yɛrɛ ɲɛda kama sabu i tɛ n dɔn de n'i ye n dɔn i tɛ n juguya n'i ye n dɔn i tɛ n kɔrɔfɔ Sherif Usman Madani Haidara ale de ko a ye ɲuman kɛ a kɛ juguman dabila mɔgɔ min ko a ye ɲuman kɛ n'i ye mɔgɔ dɔ kɛtɔ ye ka o juguya a m'a dɔn de mɔgɔ min ko a ye juguman dabila n'i y'i kɛtɔ ye ka ban o tigilamɔgɔ la i m'a dɔn de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ min ko a ye ɲuman kɛ o ye bɛɛ sɔn dɔ tun bɛ se k'i ka nafolo ni dara k'i la cɛ dɔ nka Sherifkɛ ye baya d'o ma i ka nafolo tora i bolo muso dagabana min b'i kun dɔ tun bɛ se k'a minɛ i la a ye baya d'o ma o ye muso to i bolo hali n'i ma k'a fɛ a ye hɛrɛ k'i ye mɔgɔ bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye bɛɛ lajɛlen an y'o de fɔ an bɛ segin a kan kumana min na n'i sera ka mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw dilan k'u bɔ juguman na k'u bila ɲuman sira fɛ o y'i kɛlen ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye Sherifkɛ kɛra o mɔgɔ de ye fa'alul khayrat hɛrɛ ko kɛbaga de don k'u sinsin ka taa a ko mɔgɔw kɛ hɛrɛ baara kɛ a yɛrɛ b'a la k'a kɛ a y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ ala k'an n'a dɛmɛ an b'a fɔ yan fo Bangoni Kuluju la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان